I n'a fɔ san 2015 waati ye o ɲɔgɔndanba jɔnjɔnba laban min kɛra AFCON Côte d'Ivoire senadolantana samaw bɔra k'u ka bɔlɔngɔnɔna minɛ jamana faaba kɔnɔ n'u ka nisɔndiya ye k'u ka sebagaya nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛ. Sébastien Haller de ye bi don min kɛra u ni Nigeria jamana cɛ. Côte d'Ivoire jamana ta kɛra kuru 2, Nigeria kuru 1. O senfɛ u ka dolantana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan camion belebele dɔ kɔnɔ k'u ka nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛ min yirala ni luluni 3 ye. O kɛra sababu ye ka jɔyɔrɔ 3nan di Côte d'Ivoire jamanadenw olu ka senadolantanaw ma. Ntɛnɛndon min labilala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko baara tɛ kɛ don min na walasa ka Côte d'Ivoire senadolantana samaw olu minnu ye sebagaya sɔrɔ san 2023 senadolanta ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan. U kanubagaw caman de bɔra k'u ka pɔnjanw ni bɔlɔngɔnɔnaw minɛ k'u ka nisɔndiya kɛ. Ni nisɔndiyakɛla ninnu bɔlɔngɔnɔna la ma hali funteni jati. Lɛrɛ 4 o de kɛra a ɲagaɲaga la. O waati y'a sɔrɔ u ka dolantana samaw tun bɛ ka bilasira u ka finitigi polisiw fɛ ka taa n'u ye stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna la. A tun bɛ ye ka ɲa u ka t-shirtiw kan sɛbɛnni min b'a yira ko olu de ye farafina sebagabaw ye ani AFCON san 2024 o championbaw. U ye munumunu salo kɛ kosɛbɛ u ka terrain kɔnɔna la ka nisɔndiya yira ani ka foli kɛ ka taa u kanubagaw yɔrɔ. Minnu bɛɛ lajɛlen tun labɛnnen don ni orange gloki ye o min bɛ jati u ka jamana bandiri couleur dɔ fɛ. O waati kelen na a tun bɛ ye k'a sa balontana ninnu dɔw tun nisɔndiyalenba don ka kɛ ni maaw ka kunbɛliko ɲuman ye ka ɲɛsin u ma min tun lakɛrɛnkɛrɛnnen don. Nisɔndiya ani yɛrɛwoloya tun bɛ ye mɔgɔw ɲɛ kan. Nin kɛra Junior Jesus ale ka laseli dɔ ye. Dolantanaw ka kanubagaba dɔ don min tun talen don nin nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛnɛ kan walasa ka lakalita sɔrɔ. A dabali bannenba tun don ka kɛ ni Côte d'Ivoire samaw n'o ye u ka équipe nationale ye olu ka taabolo bɛɛ lajɛlen ye nin ɲɔgɔndan in senfɛ san 2023 dolanta in kɔnɔ. Ni an ka luluni 3 ye bi an farala farafina cɛbaw kan a ye min fara a ka kumakanw kan. Egypte jamana dɔrɔn de ye 7 sɔrɔ, Cameroun ta ye 5 ye, Ghana o ye 4 ye. O min bɛɛ lajɛlen bɛ tariku kɛrɛnkɛrɛnnen de yira u ka baaraw kɔnɔna la farafina gun kan.